Bobo Dulaso, Sugufieba n'a dalamini ben yagalen balo, Saint-Valentin non fait. Doni kuraw nani lo, kayoro be tien jarabi minenw na. Nga, femi be don muso nye koro, olo ka shiana be yi. Saint-Valentin be on a ka bayaw bobo. Aya nouveauté obe. Lumière ta obe. Ni ta ko Aïcha Tremblay. Ay bayaw fle. Ni nouveauté la nyaba ko am so bayaw. A fle Saint-Valentin. Ayaw yere soro Abdul Salam Wedra ko ka gwa ko. Ayanga kuma son jira. Vezu fana sa. Vitrine poupée den ba kono lu be ka de muso. Saint-Valentin ka di commerçant na sa. Ka di commerçant na wa Fembeke jarabi sugura sanilu. Minon be lage kosebe ka sege ka yugu ka tereme ka tla ka san. O te nyina fono emballage ko. Mati Sawadugo ale Saint-Valentin sugu jo tonona. Sunguru bina muso bina don lo. Kanulo. Sunguru munu jarabi lelo o shima nyina ni loni ko. Sanata kirube sanina. Anana Saint-Valentin cadeau Saint-Valentin dina bébé ma parce que bi Saint-Valentin le. E mulo choisi ka bébé. Ceinture ani montre. E fera cadeau soro wa. E mulo soro cadeau. Ni poupée soro ani o fait poupée ani fleur. Olo cadeau ya. Mama ka parfait ça. Sanata Traoré ale Abramuso plastra kana nyana fen sugandi. Uru fana ta wakati de sira apa bina cadeau san. Kata din chama ari ko son fana nana blastra atoga irami kada yere ni fara Ibrahim so ka kana fendo ta cadeau utuma cadeau wolo manula bon anu ko ni wula ka soro nyami ma parce que ko ni be Saint-Valentin ni be fen sanga di ya kamere ma parfum ni ka parfum sanga dama kwa be sika gola ya do ni nyonche kwa muso misenu botara ma koroba fono manyina o ka chekoroba ko absetu lengani fleni nga cadeau yere sa kwa be mi fe ma good door ko akabe good door fendo nga sa donc me na dama muso be bolola fendi uke wa obe ko jabi fono konona o kanu baga o yoro anga Sandrine Bikaba lame amanga sheru ka cadeau la bena afana banta o konona e bu le produit ma chérie ne tableau ni montre le prévu aye o lo kadaya e la be bu lo konona ne bi bouquet d'argent de konona ni poupée Kabolola fendi ikanu nyogoma ole Saint-Valentin dia ye muso shaman fe inafo madoni dawo occasion le ka ira mogomi ko ka die iba ira la ko bon ati ko ka die vraiment quoi iba cadeau ka tiye olon kelen sugandini san kono o mankani nyina ye afsatu sanu fe san kono shenkele no lombete donc en fana bo demander au kana ndu susumani cadeau misenu ye al na ma ke fembaye c'est juste le geste qui compte pas benika aklinata février kalot le tani nani nankan Ibrahim Niass ye jagokela doyi Yasmine be Fatou be Bintou be o bebe bon nangamna cadeau sangado o be ma ke dry ya bon ne bu bisou di Saint-Valentin jarabi tileni tile tununa absetu palen foka kumana bon mais faut premier ko familial o be me santani bon à tete quoi jarabi te tugu Ibrahim pare yan sere ko janfan jugu dani te chela kan droma ay cadeau di mema aklela ka tali cadeau cadeau ale kale togola yere klela ka mono kana sa tigere ma voilà donc moi je trouve nous be malhonnêteté télé ya kanu yere ni kanu bi nous ko nti ke quoi Jamila Wataraba famu ko jarabi dani te fendi nyogoman doroma cadeau di ti kunye kato nyogon fe Saint-Valentin lo fa bo kata sigiro dora alele kunye amsa cadeau dele ma kakla ta bon mo wore su fe awala luka aklinatara kanu lon kerekere yanite l'on be Saint-Valentin est fait donc amake comme une jour exceptionnel lo ibi cadeau di parce na ya ta o ma amana kelo ke famille mura lo mna ni chema la cadeau di ma
ou bien ne ma cadeau di cɛ ma a bɛ kɛ kuma caman ye. Musa Aidara ale ka sira den kelen tɛ Saint-Valentin na. Ne t'a lɔn dɛ n y'a mɛn dɔ ko le 15 dɔ ko le 14 bon n tɛ foyi lɔn a la. Bintu Diallo ale n'a ka Saint-Valentin minɛ cogo. I bɛ se ka bon labɛn ɲalama ka wusulan ɲalama don ka parfum ɲalama fiyɛ ka nuisette ɲalama don bɛ pendeli ɲalama siri ka tobili ɲalama min ka d'a yɛrɛ ni ye i b'o tobi a ye bon et puis a bɛ soirée ɲalama passer. Sunguruden minnu bɛ kalan na dɔw ye nin wagati nin kɛ jago ɲini wagati ye.